Ami. Bi koni. E be fait que bi. E bo be de tout Ha? Awo. Minonoko. Awo. Ibo toy. Sofran. Awo. Ibo toy. Sojosi. Ibo toy. Tobili. Ibo toy. Ne Ayuba. Ne muye e kasunan fadai. Awo. Ne de bo be que bi pe. Imai. Imi ga minonoko. You ya bula. Ne de wo je pass. So. Awo. Mbolo ko dosi. So. Mbolo ko furan. Sabula 8 mars et quand le beleleba de Auma. Ha? Oya joro fils fasokola. Ka joro fili jamana kola. Oh. O kama o kalon kenen la autogola. Muna ambito ti saka baraka oyere. Tiena. Ah, Aka woke. ni e jamana weta. Oro dowe. Odo de. Oro sona jamana ka ketan ko. Oro sona faso ka keta. O kuma na fon febe ke bi. No ye muso barai. Ne boke imiga tika fili imiga hensa. A parla de. Parla de. Akuma tegere. Akuma tike. O komre. Danga dole ni sumare no de gaba. Ha? Awa ko ge mflo bilola. FIFA ne faye san nege dinema kone kanje mogo FIFA ni amizoli FIFA di FIFA. Voilà. O jangli jara. Ebe yini ngasa. Ebe dumuni bende fe. Ko ge ne biya sare fe. Yasa. Ebe yasa fe. O kuma na me yasa to bi ka. Ala ko wote gala. Abana. Me na sugula kana. Aya. Ya me. Ni ma wala. Amina arabi. Sigara bien fait. Quand faut être? Wala o kera kwe. No, I'm telling you, must go let me. You must hear it. Aywa. Era wakati jina sorula. Ah, no, just maybe carry for it. Anta ke ula fela ya. Oh, okay. Hey, are you adu? Nega daddy. Ay surprise bari kanadi. Ha? Kwa yi pari ba de ngana madola. Ha? Ka bokari ka sugula ka ta yasa ina usanga na yasa kenye. Ni flafo. Eto kala mari. Tu kalama. Ama etabi. O dele be shuba suno wala so. Ka sunago. Ka bita la famu ya. Ka jira la ka nga dore ke ebi. Ngote. Ka me tengo ni ma la famille. Abi la fam santeru so. Ka dore ka nya fa na ko bi 8 mars de so ga do ne ebi. Ya fama. Ni ngote. Awo. Nyame. Nyame era ni meta ma fa. Denu. Deme bas foi ka. Ya ko ba sa. Awo. No mo jara era. Okay. Nele kumya. Awo. Kama Cemeka sunogola kana na ko ga dikari se wala mi me bia mwebi bio don man bari ah muso wo don ko ke oh tieka mune bola sa ko ke ko bio 8 mars re mu mari se kan mi ga bio to don wa tieka mune ke ko ga ne kan ga fe nga dun wona be kele ne kan ga bege ha ne kan ga fe nga dun wona be kele ne kan ga bege lim na me no ko tam ne comme ne no be an fe me no te buko ni tele be yan fra ka je passe comme ne no toli ni klara un pele bi to bi fe ta so fra de chi ni klara so fra de chi la comme ni jita be bi to fe ne fle ji fo etene bolo bi wale ibita jita ibina jita ni klara ti ko ni klara ko la kuma na mi wadima tanasa e ko ge ni o ke bi bujane sa donc ça n'y est femme chere kanga ni bege bi mais comme ko ne kele ni ba bego comme bi fina on donne mais chere fina kanga ke bi. OK d'accord nya femme voilà le problème pour état là tanawa madame no la flo tanawa isi ya tanawa isi awa isi ko ge isi madame ne so me so for me so français me so frandoro me madame ne so ko le jare sa awo le jare wallahi ko ge manan kene bi wallahi mara fo barigada okay
e ta ga to to na nete ibna sura o to 8 mars o 9 mars de ibna sura o ma fo 8 mars ni 8 mars de ne muso dinema nyoro 8 mars de ne muso fu ga dinema OK d'accord nya fam 8 mars te o avec 9 mars de connaît nya fam Idadi mita angata idadi angata idanya fine idadi angata Adama namu ah Adama munele awa bugo ami ah neko oh 8 mars na na wa ko mina na dia ayi amanola est-ce que 8 mars de awa furu ah ah 8 mars mawo ne da furu wa 8 mars de afuru 8 mars yere Adama 8 mars muso ka doni do awo ya fam muso ye ni do ne ta cɛw ka se ka dɔ k'u yɛrɛ ye bi parce que muso bi min kɛ don o don cɛw de kan k'o kɛ muso ye bi awɔ i y'a faamu awɔ n'a fɔ jita minɛnɔgɔ ko tobili kɛ awɔ denko awɔ cɛ de kan k'o kɛ muso ye bi i y'a faamu awɔ nisɔndiya kɔnɔ awɔ ani damu na ani diyaɲɛ la awɔ kɛlɛ t'a la fosi t'a la awɔ i ye n faamu wa ni faamu oh mais est-ce que jagoya de do ayi jagosa tɛ dɛ mais ka ko ne ka kɛ jagoya de la ayi awa m'a faamu a kuma k'a f'i ye nɔgɔya de la k'a jirila diyaɲɛ de don baara min kɛ ten n y'a faamu sa o n y'a faamu mɔkɛ ye ala ne ka muso nafama ala i sigi ayi e n'o don m'o kɛ sa ne tun b'a faamu e fana ka ko bɛɛ diyagoya de ala e ka ko bɛɛ diyagoya de sa n y'a faamu sa ne ko i ka fini la i ka fini jumɛn de kɛ n'i ka fini bɛɛ ye Fabi voilà mon cœur mo faire la ça sisan awa komi ko bɛ ta n y'a lafaamuya ne yɛrɛ ka susu ne ka bebe o kan ka bɔ sugu la ka na ne yɛrɛ bɛ boli ka t'o kunbɛn joona o bɛna yaasa dumanba dilan ne yɛrɛ ye n bɛ taa o la joona. ayi kɔkɛ kun ma ne faamu wala ale kun ma ne faamu an bugɔ manamana bolo tɛ yen an ma se ka ɲɔgɔn faamu n'i bɛ kuma faamuya ale t'i lamɛn ale bɛ se ka girin dɔrɔn k'i bugɔ ni ma min ma chérie parle bizarre non il parle yɛrɛ de ayi kawawo ne tɔgɔ ye il parle ça parle yɛrɛ ok voilà 8 mars fan musow ka dumuni duman de tobi ka di an cɛw ma bi parle ça walayi ne ye ɲɛti ka fa ye nɔ an tɛ taa sugu la sa an ka taa e yɛrɛ bɛ fɛ ne ka jumɛn de tobi de yasa de nege kun bɛ ne la n bɛ se o la o i bɛ se o la n bɛ se yasa la awɔ